Ay makro arata ay makro. Oh. Ay makro dam jero la on est là. Allez. Oh. Ah, son comme ça. Ay makro. Quel repos. Chérie. Bonjour ma ravissante épouse. Oui. Comment vas-tu? Ça va bien. Ça va bien? Oui, ça va. Oh, ma ravissante épouse. Oui, mon chéri. Ah, Nekamata. Bien dormi. Oui, vraiment, tiens, ça grave pour je me suis bien reposé vraiment. Ah, oui, non. Bon, Mata. Tu donnes une côté? Non, non, merci. Mais d'abord, c'est le droit. Tu es dans le Ah. de la méthode rapidement. D'accord. Voilà. Non, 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 je ne dis pas. Ok, d'accord. Tu me mets à 500. On a la somme. Oh. Monsieur. Ah oui, Zo. Comment va? Madame Senou Foma. Ah, ben, C'est bon, tu es tout le temps ravissante, élégante. Ils sont madame tu es bien habillée. Ah, merci. C'est vraiment bien. Sinon, ça va quoi? Ça va. C'est bien. Et Mata. Ah oui, on a il ne va pas il n'y a pas de problème. Nous avons un internet où nous faisons des jours à la fois. D'accord. Oui. À tout à l'heure. Oui, à tout à l'heure. Minata. Resira. Nse. Pour bashite. Bashifuite. Ala ka bi kilen ɲuman. Amina. Ala ka hamna ko nɔgɔya. Amina. Jigiw fa. Amina. Ala ka duwawu minɛ. Amina rabi. Ngo a tɔgɔ bakɔrɔba ka fatuli sange fa bɛnna Zɛnɛbu sɔrɔ sama. N t'a dɔn n'a sɔrɔ i hakili b'a la. Hakili b'a la. A tun ye kalifa dɔ k'i la sanuko la. Ko ni Zɛnɛbu sisan sera san 16 ma k'i k'a d'a ma. Bon Zɛnɛbu dun a san 16 ye ɲinɛ. Hakili b'a la. Ma ɲinɛ. Nka n tun bɛ fɛ k'a to Zɛnɛbu ka kɔrɔbaya o la ka sɔrɔ k'a bɔ a sira fɛ. Banbagatɔw kɔni ka layidukan kɔni i ka kan ka bɔ a sira ma de. A y'a fɔ ko wagati min i ka kan ka d'a ma ka bɛn o wagati de ma. O de kɔni ka ɲi. Minata. I ka kuma in ye tiɲɛ. Sabula sanga ni wagati bɛɛ n kɔrɔ bɛ to ka na n na sogo la. Nka i kɛ pewu. Ni Ala sɔnna sini fajiri mana jigin n bɛ ko in bɔ a sira fɛ. O kɔni ka ɲi. N'i sera k'a bɔ a sira fɛ o de ka ɲi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tifun ko ye tie tu ko get devant Tifun no devant Tifun la mi ke kere fe no abale se ko famba be chogo mina imano to kan de aw kere fere abano wala na padu nam ta mala jiyoro la abale ou am ta demu yoro la am to kan la be ko maro la kan sigi machine ko wori kan e fene o fam chama mo fam de na na ke tin to de c'est vrai okay o tan lo fe ko mo wa mu mo ni mais na fula kana so ko dra me hina yiro ko kan yɛrɛ dépravé k'i kɛ b'a fɔ san 40 kɔ ni san 100 kɔ alors que an ka to an ka seli de ma hali ni kɔrɔ ni b'i ka seli kɛ o de fana ka ɲi quoi awɔ ni Ala sɔnna a ma.
Aba. Angle na. Bara. Ise. Anche. An tara furu lajɛ. Kana. Rodu. Ah, na fisa. Zainab. Aba. Bamanan ka kuma ngere na wo seba dondo ibeta bo imam so kabula ogum konnana I fakroba yana ka fatu atunya la nyindo fo koko ki no yi ka sanu ko ngai ke ko ni ala sona sinimba ni fajiri jigina meta ko kono ka tiga sanuta kana dim Ke banyam. Na ko ndiri ma ki akli tu yere. Ile musore ki akli tu yere la re. En fait, nana compagnie ko ile la. Donc Kalkun. abo kalkun. Donc komi kare do kan a réparer ani baram sen do kan a ke ko compagnie ko nana. Donc mais il me faut 5 millions. 5 millions. Ah oui, 5 millions, c'est un peu trop de. Mata kari beta duru woro nyogona kari ka chandonu. Mobili chala trop trop. Après chez moi ta 5 millions là. Fais quoi jati. Pièce do be olu fene kan hasan. Do be no olu pièce kan na fani. Mais mobili mtalma, mobili chimal 2 ans ke foro. Na foro ko ta 5 millions de dollars ça. C'est un peu trop de aviso. Ou bien. Chauffeur fene ga chama fen chama réclamer à la quoi. Donc akoni ne ko na defi la kan ta 5 millions nyogona de la. Antara da ita ufanya 4 millions frère à docker à l'uso. Sur 5 millions c'est un peu trop. Bon 5 millions yere ko na ne ko ni we ne yere ka jati suna ko nga te 5 millions quand même. Ah, mais d'accord. Oui. Zainab. Qu'est-ce qui passe? Interque ke ko ko. Ako ko tifo. Zena ka numéro dina. Ako ka numéro. Ndaga woli terido. Ndem sen terido. I mago mana jo ala janateke ko kula. Awele. Akera sanu falen. Akera ko wereo. Iki hakili to ala. Sani boloche. Nteri sabedo. Nyame. Aba mu sani ko yoro yin. Nyame, me do falinga ke wari kwa. Ola me jago ke nai. Ma to mana ne to bulalsa. Itado. Imena ke chogoni. Wede tado. O wonne kay ya fal igi agli tu yere la iga barake na kana chen Nyame. Ega sera jara. Oui, ça va, ça va. Alors, comment on dit? Effectivement, il y a tout le monde qui est chiné parce que compagnie na en femme na entretien de maintenance donc bon aviso qu'on a no chiri là kana nya foyene. Oui, aviso. Elle demande jusqu'à 5 millions. Je dis que 5 millions c'est un peu trop entretien de maintenance na quoi. Ngaki ko na ni na ngo bichinya fine. Aviso, 5 millions c'est pourquoi? 5 millions bon mobile nous donc tiene donc pièces La maintenance c'est quoi? voilà pour c'est pour la maintenance. Après car donner au général. Avec son attaque donné son attaque Avec nani duruba. nani avec tabu worher là. Ah ok, là non. Là c'est raisonnable. Ma 5 millions kay. À savoir maintenant 5 millions va quoi régler. Mais non, car nous ça fait pas 2 ans. Non, mais ça il faut que y a le war pour comment faire kana to gacha. Ni war il faut donner, d'accord? Ni war be droit 10 5 millions 10 au kabarake. Ya ben. D'accord, il y a pas de Voilà, douma. 5 millions tu fouilles, car me war mina donc c'est trop. Ni tu es le quoi, il y a pas de problème. J'accepte pour le mental. Comme aller di faire mes coordonnées quoi. On a beaucoup à faire comme on a fait. On a la somme. Ah. Kuna fondi goni ni ka bara sirila kuna fondi na bara bi bolo re. Bi dugu wera jera. Ni ka bi programme yere. Programme bi mene be bi ta. Voilà. S'il vous plaît. Ni tara wara ma flasho la kuma la.
Hey boy, Akadi. I'm saying for Akadi. Come on, money. Ne, nga jebi la jetere. Tetemo. Me saying for Nterula, mo come no koso weri. Chena. Nanga dukuna na fra ko nga duko kunyanye fofa. E bana mo fala weri tikin. Wallahi. Ay bashimansi ya. Oh, kwara madin Jombi singa me fendo bi lay tate. Tate. O de kamanseri ma bi. Mba fa kana kalfa do rikila. Kumi ala samundo no hay. Samboro do no hay. Oh, samumboro ndo ke. Ikana ko geguru. Ali jati do. O ni samumboro ndalo ni. Aywa amma musuna jorenu. Dingi chewa makala ikana. Musuruwa makala iro. Ngangwama ni ala ye den mana chena. Ne den sie santana woroso Inshallah. kasor neti. Sanumbore akadi dema. Santan woro kon maseta. Pa. Est-ce que ne ma fille? Ah, dites-moi. Na si santana woroso. Comme awe kuna fondila. Oh nyanga nya. Eli interi fene. Interi bela fandala be fene na. Khate. Oh ngomi na kumanya fina. Ikake shere kwina. Kunye dimi furabe dobulu. Ko dimi furabe dobulu. Ndo hero ndale bana. Matiga. Nga nya fi tukomina. Ko be sere welema. Oui. Wala sadono ikake shere ibaka lama afore nyana. Bashita. Donc mbafe ikado nchi koro okwina. Kadaga oy kuna fundi na yenje no ni yenda na mai. Voilà, donc on est bien. Tera jaranye. Ala ta ko fe. Ni koyi amansi ko kenna. Nere bi nga ekibu blasinga. O bini su fo ga tanse ye wati mu fo. Ya o ja indire. Ni tan woran sira. Mu blaka ta fo terrain ka so. O ka ta la je ni koyi bora sira ma wa ma bo sira ma. Ah, o ja Ni ala sonama. Antri, akole o yo ke. O ja ere. Ne ma tigela dungelo. Yentiri yenda na mai. Go boy. Mama Shoko. Mama. Ngo yeni ngala jamba denge atiara ni klala yika diplôme ta ga foro koronde ye bara mi choisa manede Mama nini nyora chama chamana kakala ni la kuro kori be jela ban ko nundo e bara mi choisa manede chamana ere kakala chuko minasa na fora ke e ma doere ke ko journaliste ya Allô? Allô? Koro? Oui. Edmisa. Awone beso. Ibi fɛn la sa o bɛɛ bila sansan i ni mun ka se studio la sisan mission très urgent de b'an bolo bi n bɛna o bila baara dɔ la sansan aw ka jɛ ka se yan sansan studio la. Ok mon directeur n bɛna sansan y a pas de souci n bɛna sansan j'arrive tout de suite. aw bɛna sansan yɛrɛ de ko don awɔ sansan taa mun na nɔfɛ aw ka na san. Ok oui bye bye. Mama, comment on a voulu mina ya me ha? be sabado Ya me, awa mama mina me la be sa na. ore kari ne ga sabadi ni chama ne be chuko mina ne ba do mi be chama na nyen kasita koro ni ne ki ga sabadi kari Mama ya me sa. koro journaliste be ku faga de doro be ku faga de doro be ku faga de doro na fora ko ke be ta ku go
ɲɛɲini ne ka nin kalanbaden e ka nin kalanbaden kɛ k'a fɔ k'e de bɛ laban nin position na a tɛ bɛn ma. Bonjour, ça va? Maimouna? Ah, so kara sei bashi da shi baru bastala. Ora aduna so kono stane. Aduna. Mama gara fa mai re. Akiro e. Baru bastala. Bashi tawa. Pai muna. Patron yang boleh like. Aku ni kata mo fe. Ku ciri jamba do be no. Nga komi shi bina ko mo be mo ngaba. Na ngata shengi. Mama Amina. Mama Amina sa ha. Okay. la journaliste ko ya ko bacha ayre bala tumini kale kana biro wara daile journaliste blo wara daile donc mata kon ya mane kumine ko sobe ami so fa dumi kumine de parce que muso flani ni chebe bara le faut que ka soutenir aya yire la insécurité bu na tugo tugo bara faut chiter inconvénient timina inconvénient be bara bela mais c'est ça non aya jigide ni ne ya karna ni bulu kan doro est ce que afna sika ni so c'est ça le grand problème am souffle ni femi kadi ika mboni ni alors de décider ko de kadai ne kon bulu ika nga soutenir parce que na força non danye sigi soko parce que il fait un ka journaliste ne ko be ma so un ka journaliste le problème est ko be te che information bi na bo mi rasta ko be te che ah il faut que ana yo remplacer la fin de la ka ɲɔgɔn guider ka ɲɔgɔn bilasira fɛn dɔ la a man di a ka ka ye mais ale fɛ baara de don a ni n ka baara de ye nin ye i b'a appuyer n'i y'a appuyer a bɛ san sɔrɔ la et puis i ka dugawu k'a ye ala b'a kisi k'a tanga fɛ muso ka kuma ka ɲi cɛ ma. fɔ n'i ko ten mais n b'a essayer donc i y'a fɔ cogo min n bɛna kɛ ten. n'ala sɔnna aw bɛ diya n ye kosɛbɛ ala ka sababu ɲuman caman a tɔgɔ n b'a lajɛ. ka taga bureau la pour que ka se ka taa ko dɔw kɛ quoi. ta bureau d'accord ala ka ɲa ka on fait comme ça. n'ala sɔnna ma. donc bonne journée. merci a vous parlez merci. ala ka sira diya. amina ala k'a bɛɛ nɔgɔya. amina awɔ d'accord k'an bɛɛ la musique. awɔ k'an bɛɛ. awɔ. ɲininkali tɔ in kɔ o dɔɔnin bi fɔ. Passé non et que ça et que ni clinique on c'est déjà réglé hein Con ya femme con monsieur le ministre ouais je vous rappelle après vous avez été là ça voilà ah on me claque vous eh ça va pro mona aw nana ala ni jarani prenez la place sigorobi et koro ici mona ici voilà mina o blagata segela oui kader nga duguri yopi nin kader bina nyogonye iyo la fuga agili jiganga sorti la bana ok patron ni ko tsoko mina ay tanga bino ndabe d'accord y a pas de problème on peut changer kanga bino la d'accord non ni ordre de mission fin kanga kemba to be di awma c'est ça d'accord amena follow ambeson amedon muna segela kadi
Nama kono sa. Uru itelega tila bangata sa. Sa. Nanga kada chéri wele. Allô? Ouais, Koro. Mon cadet, ça va? Oui, ça va. Et toi? Ouais, voilà, quand vous êtes derrière nous, et cadet bonne nouvelle de non. Et quand vous m'aurez dit que tu es là, ah ouais? Un patron est en blague à tes noms. Ah, avant l'émission est là. C'est quelle heure? Oh, qu'on a fait le voyage même. En fait, quoi, et tu as d'abord fait voilà, Ginkuri. Ko o demso do ka sanu boro kan adama. Hein? Ko sanu muku wa? Voilà, kan ato ko reportage ke ko kan o dale te ka kono anga patron ke. Mon cadet. Non, ne t'inquiète pas bébé, je t'aime. Kana joro là. Youpi, am ta yala yora. Ok, y a pas de souci. Oui, bye bye. Bye, sorry. Tiens, t'as toi téléphone. Et je sais que changer de rang, ouais. On t'a oui, moi, cadec de vin. Mais kolo amna ta mission na. Ça va pas, hein? C'est que la vie, c'est aller jouer au retour. Les gars, comment tu vas? Tu es blême? Ouais, ça va? Tu as un plan bien. Nga gombe buno ko koroti mabado. Faut journaliste lo tanto. Ah ouais. Tale de ngule opération demande la 100. Ko ko genguru mbia. Genguru ban krefa je wor muku babe genguru bolo. Ite mana wana ngafada bla. To to sai dira kana mana ngafala. Ko genguru ni koroke sanu boro de genguru ma jaka ka da de musoma. Do faut nga tane opération nga ali ko kulere na ko bina journaliste la ko na ko nyeni yenu kana fanga ni ko ke shap shapu. Che blaga suma. No yenu corona ka mo ado mai. Ado ka no tale ba ko sa to ado ka fenta. Muna ganali. Ai ko angata ai operation fenti la sa ko kala ya. Ijo. Amwala. Why amwala? Sanua. Ai sanu bora blami. Itam la rofa. Sanu bora blami. Nego muna bene. Kube. Hey, akala sori. Sanua. Ya. Ego. Aina. Muna galanya muna kaul. Ala kama kana ngati mayo ko ala kama. Muna sanu roi. Ala kama. Blami. Abembo. Avec mon Bruno. Table sur une place. Il veut un bédé. C'est un bédé. Ah, blami. Ah, mon frère. Allah comme. Ça va. Allah dia. Ah, la famille. Allah comme avec moi quoi. Comment la famille? Ah. Vous avez son jeri. Mon retour. Allah, agana ngade ma ko sala comme. Allah, aina. Agala comme. Tahu uli. Ablanya, uli. Ablanya. Amne. Amata. Abdul, belanja. Hey. Yafe. Bola.
Je compte en 3 bon peu fort. 2 3 Dakando sawali bideli sora mina ko sirela sawali yame sawali bideli sawali ega wili anga bitigila anga bitigila abinyana wa yame sawali ega sawali ya kita kasih adabla kasih amai nyanyi cek ada kain nyanyi cek tapi yang benar kita kasih adabla ini game kok kono dan nango meta bitigila dan masih kat bitigila itu banyak minat ini hanana yang kau angkat bitigila anda nak sokon udah dah bisa sawali ala kamu sawali ini sawali ini nak diangkat sama sawali ya mah sawali dekai bela itu sorot cukup di sawali wo dekai ya men ya sini ya men sawali dekai bela ya men itu be sawali ala kama itu sawali ya men oh bela ini ko bana ameta sigi na bitigidala ya men sawali dekai ya sawali ya men Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semua ni fa. Pasti. Alhamdulillah. Pasti. Ame journaliste. Kuni ayi kibaru ya dombe anga nyamko ya fanye. Ne journaliste. Hakato Mr. Sida maka sigi. Wallahi kana jigana ne fa. An chau ni. Ni ba mani amwi. Saya mini aka sigi. Ako ni afla ka sigi rakele. Afla ko ni ka sigi rakele. Kome awo ye journaliste. Abisunda. Wa odala. Kome ka sawali sa. Sawali sa. Sisa. Ube sawali. Ya figa sawali dia. Sawali. Anana. Amma ubi information dong ila. Kuma ambora bingu yere ka kula. Antara soro yoro ubi ka. Ame fega do. Ko yere pasira togo di. Ani ni yere bingu mu. Ame fego do ko ma wi journalist. Ani no sega la wi. Awe journalist abora dugu di mana ka se anfa. Ambora Bamako. Jaranye. Ne ko ni be bitigi de fere. Ntara nga bitigi mineta na to do ne kumbe ngo kono. Wallahi. Ne bolla ka boli. Ne ndugo o bela ne ko yayo. Ako kerata. Mais est-ce qu'il y a un truc à comment sur aéré d'akono? Bon aéré d'akono abi chugo mina.
Madala Gila, aga alnab sigam. Dakurunya dama don doron fani. Ma deni kalaje. A deni yere togo. A deni yere togo. Togo ejme. A togo se Zainab. Zainab. Amina interview ka. Anga barak dilla ya kuma. Ami sege ba. Olu be demi. Yame. Ni bora ko kana se amma. Ni ni gali keta. Meta bila tele sola. Amini nyini nganga tige bashi ola. Assalamualaikum ambalma jabarani la jabaka ni wakati na anana dugu dola teliala ambalma msodo noye gengu ambalma kedo noye gengu na ka dembaya yi amana soro bandi terelisi bambakati mogodo ke wale juku mogodo nana duka ku boloma fe undarangi ula ni ka uchama ku amasa chama fe be no ku be faga anana soro masa be faga le no bodon aye binini ke ka fe be ke anana soro ala ye ademso kelembo no to ko Zainab wa amina Zainab nyere nyiniga ko inkera to mina iske bama ko tento ko men da menti bilai bodon amina Zainab yere nyiniga ka kuma dama na soro akokera to mina akanye fanya assalamu alaikum Zainab yalma am sega nyiniga li do soro idawa Zainab yalma eni masaw ani faw yalma aw bi fara nyogona wakati mina akera to Kung ada kita kan aku kita punya cenda ada kita lah. Betul kita lah na kasih. Lera nana soro. Bukan buat kita lah na korang lah. Nyebe masalah bani dulu. Bukan tadi. Lera joku nana ni masalah. Lera jono itu kerja. Lera kembali lah. Aku kerati, fanga ti sega soro ga faruga. Awan nana sukana. Nana sura ayro beji. Allahu akbar. Kera de wala. Ola ambalma jabrani la jabaga komi aku kera tanjola ayra ti ga siga ni kuma. Bon aba to bla reportage wala nala ka je inshallah ay to au so ni na jabrani ni ma dike na kanisa. Dona na tola mina Zainab ko ko to da ko na la ka inshallah. Bye bye. Aku ni kaya ini ceh. Isi. Ala ka deme ke. Ni yere. Ala ka sawani makan. Amina ya rabbi. Ni ni ala ne kisi. Nga bitugu fembe o masiga se. Ko ni ne kumbe kungo kono na de la. Ne ko ni bolla ka boli. Ko kera o tugoli. Na tara mbaw deli ko ka ke chugar na aka nyedo. Ala sona ma. Zainab yalma akali yere angata bama ko nyogon fe. Dilla angata bama ko nyogon fe. Ko chama be on na dona na tono ko chama be o bi famnya on na hati ke basi ngata o be khayo yalma koro boro bi singa ke o be singa ke le ko ni akilla na ko ni tara bo ko akafsa kana kasiyame ajigila tige abina mira akam mo bela ni na tonto dawe boro yani papa aba ayoga ni maraja sadira sidila ay kum ya fanya na chemindo ko abe mo ko war chama kum babolo o chedo aha o nyera sisa ko ni akilla alhamdulillah ni akokera ti yere ko baba tonto ka mo be wala bama ko yi an yere fene ni bita bama ko wala ibi ni tonto ina wuri nyogo yi na ko be ke tugo mina ama ko ko te yame ni interview yere video dita Zainab nimna ni fotifu ni chuko disa ha nafro anterke gengoroni o ga dufle ngoro chita Zainab de flani afmano e ko tna sega ni fo tifuni sa ba fo chuko sini gue reflect kira bare deh
n'a si sakal woroso comme aw ye kunga fam dila nyanga nya edi interi fene interi bela fam dala be fana hade ngomina kumanya fina ikaka shere kwina kunye dimi frabe dobulu ko dimi frabe dobulu ndo ko hero ndare ba matiga nga nya fi tobina ko be sere lema wala sa dono ikaka shere ibaka lama afore yana ashita mba fe ikado nti ko ko ina kada ba ko kuna funi na je yenje no ni yenga na mai wala do woni bi intera jarani ala ta ko fe ni koyi amansi ko kenna nere bi nga ekibu bla singa o bini suifo ka tanse ye wati mu fo o jayen dele ni tan wora isira mu bla ka ta fo teren ka so o ka ta la je ni koyi bora srama wa ma bo srama o jayen ala sonama hatri o kale ala yo ke to alam o jayen ne ma tigela dungelo yentiri ye dana mai dokoroba foni ya farani mana laidu mu kalfana masika time laidu masika dafa Encore. Alors, mon bébé, comment vas-tu? Bien dormi. Ah oui. Si j'ai bien dormi, tu sais très bien que c'est obligé que je dorme bien. Parce que les gens là, tu vas me l'avoir. Je ne peux que bien passer la nuit, moi. Oui. Mais, chérie, oui? Tu veux l'information dessus? Depuis quand est-ce que le journal est intéressé? Depuis que je me remets là. Moi, tu me fais ton lait. Le destin est agera. Le destin est agera dans le milieu. Moi, Jamila, brave, je suis beaucoup de conona. Mais il y a la boca ni journaliste, bon, en noir quand quoi. Ah, on est intéressé aussi parce qu'il faut faire un film de mon corps. C'est mon fort. Ça me plaît pas, oui. Et puis, tu viens à voir là. Ah non, comment dire, comment dire, tout faire. Attends, son mère là, il parle. Mais ça, c'est important. Oui, je pense que c'est pas la même chose que ça. Bon, vous voulez comment de vous le passer là. Balimamuso dɔ n'o ye gengu an balimakɛ dɔ n'o ye gengu n'a ka denbaya ye an nana sɔrɔ bandi terroriste banbagaci mɔgɔ dɔ Ok, ok, merci. Ah, merci. Merci. Merci, ça fait plaisir, oui. Il n'y a pas de problème. Non, c'est ça. D'accord, il n'y a pas de problème. Ok. Combien d'invents il a? Amna Zainab yɛrɛ ɲininka ka kuma d'a ma. Bien sûr, d'accord. Il kana mɛn kosɛbɛ fɛnɛ dɛ. I yɛrɛ b'a dɔn ko ni ne tora sɔn ni tɛ nɔ dɔrɔn jirafi bɛ ne minɛ. Voilà. Allez, bisous bébé. Oui, oui, ma princesse. Oui. Ani faw. Yalima aw bi fara ɲɔgɔn na wagati min na. Kɛra cogo di? Ko n ka taa ji ta ka na ko ji tɛ fiɲɛ la. Ne ye fiɲɛ ta ka taa ji ta la. Ne bɔtɔ ji ta yɔrɔ la ka na kasi. Ne yɛrɛ nana sɔrɔ ne bɛ ka bɔ ji ta la ka na fɔra kɔnɔna la. Ne ɲɛ bɛ masaw la bandi ninnu bolo. O bɛ ka taa n'u ye. Ne yɛrɛ jɔ fo nana ne masaw faga. Ne yɛrɛ jɔlen t'u kɛrɛfɛ yen nɔ. Ne yɛrɛ kun b'a yɔrɔ la. A ko kɛra ten fɛn wɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ ka far'u kan. Awɔ n nana so fana. N nana sɔrɔ an ka yɔrɔ bɛɛ jeni. Alahu akibaru. Kɛra dɛ, kɛra. Kɛra dɛ walahi. O la an balima jabarani lajɛbagaw komi a ko kɛra tan cogo la a yɛrɛ tɛ ka se ka nin kuma. Bon an b'a tɔ bila reportage wɛrɛ n'Ala ka jɛ ye inshallah a ye to aw sɔgɔlen na jabarani ɲuman di kɛnɛ kan halisa. Don n'a nataw la an bɛna Zainab ka ko tɔ da u tulo kan n'Ala ka jɛ inshallah. Bye bye. A dun y'a fɔ somɛɛ kɔnɔ cogo min na a bɛ ten de dɛ. Segena. Mais mun ni ne terikɛ gɛngu n'i ka dugu de. E yala. Des bandits armés. Binganikɛlaw.
ala ka ne terikɛ ka famille kisi koyi ne yɛrɛ b'a faamuya depuis ni n yɛrɛ ye den wele n tɛ k'a sɔrɔ a dun jogo tɛ nin ye n'i y'a wele dɔrɔn i b'a lasɔrɔ appel la jɔ ka daraka dun fɔlɔ ala ka kɛ yɛrɛ ye ala k'an kisi koyi segila nin gɛnw la et pourtant mɔgɔ min don Eka kuma o yɔrɔ tiɲɛ don komi e kun y'a fɔ e fa terikɛ dɔ a bɛ Bamakɔ ne kɔni hakili ye min ye ne kɔni b'a dɔn ne kɔni bɛ se ka débrouiller yan ni kɔni sera ka taa yen i fa terikɛ don waritigiba a don i bɛ taa ale bɛ e dɛmɛ. Salam alaikum. Kera fama ye de. A kɛra tulu ye dɔɔni. Somɔgɔw bɛ di. Baasi foyi t'u la. Kɔri baasi tɛ yen. Alhamdulilayi. I ka denmisɛnninw. Tɔɔrɔ s'u la. Ne ka wuli a kɛra fama ye. Ne ɲɛ bila o. Ne bɛ se k'e bila cogo di? Ne ne ye bila dɔrɔn est-ce que taaɲɛ ko bɛ ne kɔnɔ cogo di? Ye n bila n fama ni ma kojugu. N tɛmɛtɔla kun don ka bɔ ci de la yɔrɔ dɔ la sisan. N ko n bɛ passer i fɛ yen. Ka na an ka fila fɔ. Ka n'i remercier fɛnɛ o don o. I ye fɛn fɛn kɛ n ye. Depuis n'an ye ɲɔgɔn dɔn fo ka na se bi ma. Alhamdulilayi n cɛ kɔni a bɛ n sagoya la ni mɔgɔ ye bonya k'i ye bonya bɛ manden bamananw ɲuman bonya ma segin fana bɛ yen n ko n bɛ na ka na o de ɲɛf'i ye a diyara n ye kojugu. A diyara n ye awɔ tabarikala a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ a tɛ tɛmɛ o anw mɔgɔ baden min bɛ don anw kan n'u bɛ tila ka na fɔ ko nin de y'a kɛcogo ye a man ca dɛ ka fɔ ko kɛra cogo min na a kɛra ten a man ca n daga wuli. Adamadenya fana taabolo de ye nin ye koyi. Wa diɲɛlatigɛ kow bɛ ten de i b'a fɔ ko i cira ni
nye kono chuko ne resira ni kono ngane ko ndale Allah taala yirana hera do koni abe ngonde ne ko do ye abe ko do bi ka nda wili ala ka ke here ango fa ko la ka here ala ka ke here abi che kunga ini che makuma de na ma fen fo ma fen fo yana ko la de ko iche dumbe ko kura la de ko kura su gujume ndaga wili ntine genti jafa ne wule so mare na tellement kera ne ko sebere wula doro kampan ka wuli kansigi kambulo samanga minongo ka kortalike ka laje ay farifa doni ali ne fatra ga ne don woy ande legele mandriga ne yele ne la fana ta do hali la te do ba do mo yanama be adama den ko ni akara chugo mo yanama abe Allah te do ifa tergal kundo ado alebe do ejigi koro yo alebe do ejigi koro anya wele na ale ejigi do ejigi koro kan ko ju ya fam na adi kan tro ko mi wari tigi do nya me ka be hine mo go bela ni taray ne ko be sigan debure ya be siga wode fo wala ibe numero diam amba wele ndaga wilin kiche bole no musokura kola subhanallah ayo ka bu hakilima musokura ayataso abaso mu kenela ndaga wilin nyemi nyenyela ni sigileno wili kijo ube ni dalo no wili kisigi ni sigileno wili kijo ni adole faranga chesiri jala kawla ndala ngera sonamo akele no de solution jumene bola sa solution mimbala nyeminye ntinege nti jamfa ni sera ke chugula ini chei chamanchela au karina dona ni kungo ba fie ka kunge wal koy ibise ki ije ka wari ibola na foloka na maseki bola na folo soro ako bise ka terene doni menin kaloi katani sisa sai fleur mina fo ka fo ni kaloi kunjera na na ka wari ko kungo fefefie ala kan ci de meni rete kaba koy kan yira bola na folo fene mini ka to ke kam so wala fu adumbe kene de dabali banan chawla de adumbe kene maro bise kola sa wayi jo folo Nama dalam perkina tini sawa. Ana kasih. Naga wili ntine ke nti jamfa. Be mi fe. Nkoni talent ka wili kisiki. Wa ko kele ndo boy. Ta kere. Ako kele na masra de soro folo kabina. Abena na imuna. Abolo de sara dona jolendo. Wa demseni funangani ndo boy. Kene ni ngoy. Demseni fene. Demseni fitini. Muya sora. Ne ko nta do de ni che ko so ko re ko ni do ora ba ne ta do ne wa atigi be ko ma be ko mi kleb nya fam mo hodo ate dugu ina de nga be nari abuga son numéro ko ni joint. Oui, allô? Allô, tonton Tifoun. Ça va? Ça va. Zainab de l'eau. Zainab. Dengora Zainab. Zainab. Quoi qu'elle a dit? Tonton Tifoun, on a papa ni ma belle, on est sur mon bébé Farara. Ah oh? Yo mo ko be fara bingani gelaw yang su be jet ube mo ci ma to eno ne drone ko tara ci la ne drone to reno Allah Zainab
La haula wala quwwata illa billah, c'est pas possible. Abena ali. Nga na ferele yere bolola halala wari na ferelo ma doro abato telia wa bena wa demseni fitini fari wolo koleni me finyaji mimbala a finyaji dibilente kosobe demseni koloma miseni do demseni do anyela ni tegelendo nga ate kuma be ko mi mo sumale ni do te mo sumale ni tabu kono do ne ko be min fiye ni be se ijija ni ko isera ki gengi bola warika ni ma se ke ko wa ka fo ka nana ana kambe ki bo ka inde kana boy la fane. Ok, si ça no mini ni téléphone bi bula le ko rabra do gali mro ne nga bitiki ma ngaro krefe me fera tera ni me passer solo ni sika temble kana bomo ga fero ni sika temble. D'accord, il veut qu'aboler le numéro bila maintenant ni ga kuma me yabe mena dépôt qui ku il veut ma kono soni mettre dépôt qui ku mettre dépôt qui ku numéro là il veut téléphone kura do ça on est puissant il veut puissant blanc non il veut mobilité il veut la Bamako ni sera Bamako là qui est placé là il veut le mettre kumé ay kasi da place na ba mena ni na so ma yabe kabla tipo que ele tá sendo boa ya nada onyana ete na nga si fo na na bo fene ayo fene kuma ko ntala awantine ayi tie kono tan place c'est de melekeni fitini demsan fitini aya ayo fene te saka ke ni dumbe se ete saka na kanga si fo na ka na wuri ka bon place fene na fo mani bi muso yo ko aba do ko muso be chew bolo o taw balola aba do ka me ka tla ku wuri ka bu place la no jie kono wa me mi fi ni mi fene be ke o be ke bi wa demsani mi do me asigoro ka fusare afo muka mo ba kokoro de ni be se ikawuli tineke ti jampa ni war be ba nyana bo ni war be jie ko ko nyana bo e ko ni bar ko na ful ko tele bulu problème o me jija ikara toro me de di chema in kalo kata flesk le oro mina fo ka fo ni kalo en kunchena o ni ali sere yer no ko ni afia de ndaka wili o me be do ika awo itefe bode ko soro o echi todo ala sa ngi so ba ba no te depuis ngula so ba de ntaru mbi wala choko choko sa téléphone téléboule o echi todo ala sa ngi so ba ba war ko fen ko ina ala sa ngi so ba ba doro me ne de tam bisikara jara ti de ni chayma ni kalula awa jija ni na ku ne be na folo takadima ame nyogon de medi jani muso ni na folo te chiabulo abe muso bulo sutura de abe nyogon sutura kon nala ambe ni jela ne be na jina tika ko be taka di chema mo ko ta do ko ne cheti barala abe ne en chedi ni nyogon che dia fente ne ma mi ke chenyi me finisa me sabara sa alga dam société kon nala problème fe be na ne abeta ka boya di chema me juma wara ka be juma wara ndo fe na tu ameni njela ba mina adonendo nga nya fi fura kele mi bala odo we ni ko disera ki bamboka ma fatena de nga be terene non duni ko ma boy jo hajini tisra dara ala zina Deba. Ate menika. Cheni wala ani jia ko be kakani parce que akadiye ka se degere ma ala di bado. Me menake la mi kira sona ko do ka jugu menika here fene ba iboke. Solution wala to la ni ko de wani mi fi ni ko sera ko ke ne ba fo nga tena de nga wati beke nga ne de ko ni kalo in to be la jele pour que akoka dugi mere feo ibi bamba itege wari ibi bamba kane ala sabi so ya ba je ko ina ke dama da ko ile bulu san sawa ne la konta ni mabuka na komina na chija bifo ko ko nya la jaja do ra ile be ko ko minga jugulo be bi chute mo le fe da chawda tu ne wa na ma ke doni don ro mangwa ya chute donde note sira jere bare ko ne nga warde ko ne tese tete na binga to barikalla duguje choko nyana yoro nala ni kira sona ma problem fushi tala duguje choko nyana ne ba fi tan chugala ibi me
ne ka da ma ne bi pamba o de ka ni ko ni sara ki pamba o ka I ba fo ko ne afinya na ba bi ne ta to ka no ne o che ne be don sa ama nyogo no bi la ko te ko yi ima imba fo mo bisu be ani karata nge sababu ya ala ka nya ka da ma na ka sona sisa no mena wuli ka ga da kala ji awo program kala ibe sira dinera ma mbeta na la sona ma ya fo chugo chugo na la sona ba ke iba mo ka mani ma fama ya yoro ango ko yo ku fe ko de o eche sura de madane ka ko yo ya fo ene ne de panga ko wuli su ni tlawa ka ba ko yara mada ko la ngem bolo sa ka fe no fe afoni ke ka yere ko kere ko bo se billahi na shitana woni ko me se nage ngi jonga ni ngi ngan ta ko ni chima wuce ne da fana wila tsana don kalla da sira ne gomina kana boya kana ci da ka sira kana ala ka na fala wala mina rabi le minya ko ni ni le ba ben baba ka da si ninga kishuwe mbo do idaw merci ala ka nya kadamba amina ya rabbi fe ala ka hela fongo amina ya rabbi na ko be kabe kana fama madoro ay ta fa mi fi sara wala ta lo ko de awo fa ya famia program ko shidala avec qui t'en chocolat ko ne ba kabe na ha merci au revoir san juru ko ka sino ke mo fu ete kle kelen fe aka gel hakili mare ayi non te senteram so aka gel ya vraiment te se e ba mi fo na man no te se ka na da bra tifon na bra bara di babu ala kana ci wala da kada so na mi mo fo na kira ci no akobe gel ya te se ka me fait me accepter foko e me fait me mami kai ye je fait me kai mana fait fait mo akon ma ba fa fushi ma ko e na ka jiti me bai c'est pas facile ni ka kuma me problème fushi ta na famille d'accord nyame donc il y a un copain sans temps fallu qu'il y ait un fallu mais c'est la frappe les beaux chidos notre la monde est grande chez vous ah ouais nyame arabe ya no assez les mecs qui refaire d'accord Cameroun Tifun mata akira tundi de Tifun mo la ngolo bi awo nyafo mata qu'est-ce qu'il y a t'as donc un droit dans ce sur le nez mais nani ke Tifun mais vous ne nyonge mais ne te sera une famille ni ngabo hakili mawo fait jouer be qui ko depuis ne ka nyogon don ni de la ka nyini fe ne mati afo ene furu nyogon na fait jouer me ni ya nyini fe ne mati ka ki au fente wakati joli bɔ ne nana yan nɔ ne ti ka kadɛri yɛrɛ ye ɲɛ la o tɔ la kadɛri bɛ fɛ k'i dogo ne na de wa mun de don il faut que fo ne dun ni kadɛri ka ɲɔgɔn ye kadɛri de bɛ se ka ne dɛmɛ nin baara in na mais n'a fɔra ne ti ka kadɛri yɛrɛ ye jɔ ta n k'a lajɛ ta répondeur tuguni ah ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin kadɛri ko in kɛ cogo o cogo la oh vraiment encore ah hey ni kadɛri duma ya mai bonjour kabi kuma jumɛn ne sigilen bɛ da la yan kɛ
k'e ma kɔnɔ i bɛ bɔ ni n ka tile mun de la n'i ye da sɔrɔ tile bila yɔrɔ dɔrɔn n bɛ tile yɔrɔ min na. i ye tile ko sira nin bɛɛ la ne tun bɔra ka taa kaye. tile ko tɛmɛna nin bɛɛ kan kɛ. non i fana sa ni mɔgɔ sigilen don ni mɔgɔ bɛ yen i ni mɔgɔ jɛlen don so la kɛ ala kama fɛn ye dɔɔni sa. tile ko ma se nin bɛɛ la sa e ka yafa ne ma. mɔgɔ yɛrɛ dusu de kasilen don. k'i dusu bɛ sɛnɛ wa o maa nana bara min na o de ma ɲɛ wa jumɛn de ye dusu kasi ne ma. Mata a kɛra cogo di de. Jati fana ye mɔgɔ lankolon de ye. Awɔ n y'a fɔ. Attends, Mata. Qu'est-ce qu'il y a? Ka don ka dɔrɔn ka na sigilen sɔrɔ ka nɛni. Mais n bɛ nɛni kɛ Tifuni. Mais mun ne mun kɛ? Mais ne tɛ se ka nin faamuya ni n ka bon ne hakili ma o. Fɛn jumɛn bɛ yen tiɲɛ kɔnɔ depuis ne ne ka ɲɔgɔn dɔn n'i delila k'a ɲini fɛ ne m'a kɛ. A fɔ n ɲɛna furu ɲɔgɔn na fɛn jumɛn bɛ yen n'i y'a ɲini fɛ ne ma deli ka k'i ye. Mata. Oui. I bɛ fɛ k'i ka kuma jaabi da? Awɔ. O fɛn tɛ yen. O fɛn tɛ yen. O fɛn tɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la o fɛn tɛ yen. Mais min bɛ k'i bila i ka na i pɛrɛn-pɛrɛn kunna o fɛnɛ fɔ n ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la n ma deli ka fɛn ɲini fɛ k'i ye jala tiɲɛ yɛrɛ la o ma kɛ. O ma kɛ a fɔ n ɲɛna kuma nege yɛrɛ tɛ na bi a fɔ n ɲɛna mun bɛ yen. Kuma nege t'i la? Kuma nege tɛ se ka k'e la o parce que e bɛ ka min kɛ la c'est pas faisable. O ka bon ne ka hakili ma ne tɛ se k'a faamuya o. Ne ye jumɛn kɛ ne bɛ ka jumɛn kɛ? E bɛ ka jumɛn kɛ wa? E bɛ k'i yɛrɛ ka lafili de wa ou bien e t'a kalama de? Mata sabali ko ye. Mata ne min bɛ ne kunna bi a ka bon i ka nin kuma ninnu ma dɛ. Diyagoya o ka bonya i ma hakili ma o. Ne ne sigilen bɛ ne hakili tɛ fɛn min na ne nana ka n'o ta k'o kɛ ka ne sɛgɛrɛ diyagoya ta a bɛ bonya i hakili ma a ka bonya na ne yɛrɛ fana hakili ma ça m'a surpassé. Ne ye mun ta k'i sɛgɛrɛ mun? Non va droit au but n ye mun de ta k'i sɛgɛrɛ? Tu fais que n ka tiɲɛ yɛrɛ f'i ɲɛna. Tiɲɛ fɔ n ɲɛna. Muso ko de b'i ka programme na e tɛ muso kura ko de la. Mata sabali ala. Ka sabali wa? Yɔrɔ min na bi plaisanterie nege tɛ n na. Ne tɛ ko n tɛna fɔ ko jɔ sa e ka client de wulila activer a yɛrɛ ma n'i bɛna ka na baga ne ma ka n'i maga ni ci ne la tan. Kana kara bila n toli na dɛ. e kɔni an nana min kama ko ɲɛɲini min kama ne yɛrɛ tɛ k'e faamu e tigi intéressé olu si la fɔlɔ tile ko in kɔni ma se nin na ne nana kaye t'an bolo ne taara kaye de san bitigi dama dɔrɔn na koro n kɛra i tɛ ne ka patron ye koyi ne tɛ ka patron ye tile ko dama dɔrɔn ma se na ne yɛrɛ tɛ ala deli ka k'e ka patron mais kɛ kana kala bila ne toli na i b'a faamuya ayi ne tɛ ko sugu dɔw la dɛ i bɛna n tɔɔrɔ mun de la i bɛ bɔ ni tile n bɛ kuma f'i ye i bɛ tila tuguni ka n'i jɔ k'i bɛ fɛn kɛ n'i ye mun ko sugu de ye tan tɔ kana bɔ ni ne ka tile ye bilen dɛ n'i bɛ bɔ dɔrɔn tile bila yan nɔ i ka taga ka n ka tile to yan nɔ kana taga n ka tile diɲɛ yɔrɔ si la bilen i y'a faamuya ne tɛ nin ko sugu la quoi n'i bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn haramu dɔrɔn nin ko sugu nin de don i y'a faamuya non ne tɛ nin na sa i bɛ n tɔɔrɔ mun de la i bɛ yafa ma min yafa tigi ala ye ala ka yafa an bɛɛ ma yafa tigi ala ye wa kuma kana yɛlɛn t'a kan bon i tɛ ne ka patron i kɔni bolo patron kɔni ye ne kɛ ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ ye ne bɛ mankan wuli fɛn bɛɛ fɛ mankan na ko tɛ yan hali mɔgɔ min tɛ dɛ bɛ mankan wuli la kuma tɛ ne ma sabali yɛlɛ munna yɛlɛ nege tɛ n na mun yɛlɛ ko kɛra n diya ninnu ka nin na fɔlɔ allo kɔrɔbɔrɔkɛ d'accord mun ko muso dɔ de bɛ k'i wele la n ma ka taa la dɛ a jogo de b'i la oui allo Zina nga koro ni bɛlɛ dumuni jumɛn de la kadɛri ko in wa ou jumɛn kadɛri ko wa kadɛri sɔnja minɛ na ne dimini tɛ kadɛri ko la walayi ne dimini tɛ kadɛri ko la kadɛri ko wa ayi ne tɛ dimi kadɛri ko in yɛrɛ la bilen kadɛri nege foyi tɛ n na walayi kadɛri nege foyi yɛrɛ de tɛ n na bilen tɛ dimi kadɛri ko la o don ne taara Zanabu fite Zanabu minɛ min bɛ ka doni la oui kɔrɔbɔrɔ ala n ɲinɛna ko i jɔ walayi n ɲinɛna de i jɔ n bɛ solution kɛ sisan ya mɛn awɔ merci i y'a ye nɔ Mata n'a sɔrɔ olu dun don kana jɔ ya mɛn n bɛ jɔra dɛ a ye hakili latigɛ Zeinab Mata muso fila furu ko tɛ ne kɔnɔ e bɛ ka nin hɛrɛ min ni nɛma min kɛ ne bi mun bɛ ne bila muso wɛrɛ furu la sa ne t'a dɔn dɛ non bébé parce que ko ma nɔgɔ cɛ wɛrɛ ça va ça i b'a dɔn tu sais quand on fait ça tu sais non i b'a dɔn c'est vrai muso wɛrɛ furu muso ko fan si tɛ ne kunna bi ni e tɛ
ni nama begni ye fe begni mo mena ni bla muso wala fula sa ma ye fe begni ne fe beki mais ala ma de che mana muso man ko ne ka ki de foi tele bulu ne ka furu ko non c'est vrai mais mata kuma na wakati ni sana nya fina mo sala vinira avec le temps na wakati sera avec ça yama ikele drone ni ko ikele pe ikele ga ne tusugun place be o ke bi yama s'il vous plaît bébé kana nya ko ne ko sa ba no ko su man no d'accord maintenant urgence de le boulot ma tiens pour la maule ça ko ko ma ko kele ba de bi wa tan fa il wa tan fa ni rapidement il va dire mais ne kɔni an bɛna baara minɛ sérieux yɛrɛ de la nin ko in fo an ka sen k'a sa dan na i ma sɔn ne tun bɛna kasi ne bɛna min kɛ ni Zeyina kɛ n yɛrɛ de b'a dɔn an t'an sen ta ka bɔ ɲa diɲɛ kɔnɔ fo an ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ ka se a dan na voilà o de y'an ka baara ye wa an nakun y'o fɛnɛ de wa an tɛ bɔ yan fɛnɛ n'o ma kɛ i jɔ ne yɛrɛ bɛna directeur wele mina directeur wele so ba fa ɲɛna n bɛna min fɔ n yɛrɛ b'a dɔn oui i ko ko wa tan fila ni bla wa tan fila na bébé fendo foli ka gelen ne yakli bala o do i nale ka wajuru ngoro la ya fona ko almami kuma do fa ka wajuru ko no do kai tusugu marke ko sebe est-ce yakli bala tifo ani on ci watan fla tifushi madde ka fe so of sayma mais tifo ni bi fe kan ya rassurer ba ni mo na fiare de ba ni tem so le fou de fande ka ni watan fla na ta di musulma non bata il fait tu exagères mais qui au moment de là ne me ga fi mon nyete musu fo ya ni ete mata oui, pas dans l'autre doigt. Non, c'est bon. Quand il y a un guardian, ni wata ko doit kany. Non, ni gato. Il ga war ta kany. Les gens ont des sérieux problèmes. Mo ko ga faire filer jogo, faire ngai rassurer. Non, moi c'est 10 000 couleurs, beni 10 000 couleurs. Ne fait 10 000 ni. Non, ni d'aller non, ni d'aller. Il ga war wata na ta. Tu. Oui, mon directeur. Somoro veli. Baste mon. Alhamdulillah. Awambe ya basfetano. Iyeredu. Alhamdulillah. Kibara juguteu. Mega finyana di dron. Ka kibara dumanda ikuluka. Ka irila ka fo. Anti boya abada. Nama ko insi kasadana. Wa queen amba sege di kata kise nyana mada iteke kono ni ala ka jien kotea ni Zainab de do iyan flami blakana wa ante boya na ma ko sege ki kuna wolo ni koina inshallah fatra ya gilla tike sa ore tudu inshallah aya famyo nye koni ya koni an blakan dalene do ayam blakana pumina wa kumin ye difsi eresi fene jo mina SMS na mama fene ma ka ira la gafo alle tali bitigla ni mama mina wari nte watan fla de ma ke wan ba tali mashi mais j'ai mbaki ga téléphone jam te ga téléphone ne ta ni musse numéro ta kono bebe ata kibira ke wan ba ba ke wan ko ina dima téléphone jam ma ta ni musse numéro ta kono ni musse numéro ta kono wa musse numéro ta kono ga bebe non bata sabali sa eje nebo eta où est ido ni dana ta fonera ni dana ba ka isa bon ma bi nga téléphone di ma mère yani ga tanga téléphone vérifier parce que numéro ba tane ko il y avait des numéros là tanto ni numéro là ba mi wole ça voilà ni ibe dépôt ibe wa mo iba dépôt que ni konti kono wa mo am do kono voilà iba dépôt que ni konti kono ibe so ki ga téléphone fu e to mi ka di d'accord il y a pas de problème quand là kana ni na dépôt que faut yani ga faire vérifier on a même dépôt que ça sanction d'accord Mobe sayakula
olu bɛ keleya ko la muso mama i hakili latigɛ i k'an sama ni duwawu ye wa i ka yafa n ma k'a yirila fɛnɛ ka fɔ n bɛ baara min na nin baara nɔgɔn tɛ nka don n'a nataw la i k'an sama duwawu la n'a ye ɲɔgɔn ye o don n'a ma ɲɔgɔn ye fɛnɛ mama i bɛ yafa n ma dɛ wa den ni masaya la n ye fɛn fɛn k'i la i ka yafa n ma ne koro tɛ se ka bɔ yan ni ma nin ko in sɛgɛsɛgɛ ka s'a dan na mama merci ni ma nin fin ba ma bɛɛ fɔ sa e kun bɛ nin bɛɛ fɔ yɔrɔ a bɛ jɔrɔ daminɛ sa f'an ka nin ko in kɛ de ka s'a dan na sabula ne yɛrɛ ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na fagali min bɛ nin ko in na f'an ka ko kɛ ka s'a dan de la inshallah n'ala sɔnna ma an b'an seko bɛɛ kɛ nin ko in na an ka ɲɛsin an ka baara ma dɔrɔn an ka fɛn bɛɛ Zainab doit oublier, Olona doit oublier, Zainab doit oublier, Olofa doit oublier, Banga Banga doit oublier, Koro doit oublier, Tanke doit oublier, Alavena go va oublier. Zainab Segana. Zainab Janina, Zainab Torola, Janina. Segete, segaye, segamiko, Janite, Janiye, Janimiko, Torote, Toroye, Toromiko, Zainab Yode, Yanyena. Kana make a tifunde kumagano tifunde champion tuguni awone de do Dingo mango sege mani la souffrance n'a pas de couleur Dingo sege mani la souffrance n'a pas de parti Zainabu tara atika ne wele ha atika misati cinema kore anyima sera pomoga koni Zainabu gani koni nesrana de asomogo be fagara Zainabu gani koni manoko de alaga boda kai lebe duwa ka mbe selisi za mbe duwa bade ka Zainabu wallahi alaga kisi koi alaga nyima do bumogo ni duwa bade ka Zainabu la hakubaru ala bise kola koi alaga boda kai alaga boda ka Zainabu ye koi alaga gere gere ma gere est-ce chena feri yo ramare malburu tanadama ale wole talo ate folika uliga malburu ate sawa ko be chukuri ngaka cha wuli sanga che wuli orsu no mo su sali digere la uliga la che la resa che che ko sa aka doni ke ya gisi aka doni ya ama ko be jimena abo fasisa titi malburu tanadama ene ala che malburu tanani wa kele war mi sawo soro atama ke pake ama ke pake fla ama ko badin ma dia wo tai warinda ne adaria che mu biswere ni war mi sa ati soro ayra ay mo golan gono yerde ni bandiya ta abni mo abni mafiat Varia uita. Eko ni kaka doni sa. Aka doni. Varia. Nana daboni kama. Anda na sana. Nanaya. Warindi wa sigareti beji. Amana sigareti sanka. Amana sigareti. Safa ay mo golan gono dewa. Mala be. Kamana sigareti sanka. Mala be. Chabuka hinena. Amna ne fami. Amana sanka made. Journaliste muso flamme du kono. Nanya tokola kuma me da kono jema dumudu. Ami faga ana ko ye kuma fama ne koro ko action mun kera ya be action be ya fama do ye action be e de ba be do na ya to la kuma me jema do ni ye fen fon ko la ye be na direct kerni ere ne wele ne diabetes ko afira to ko ne restaurant
Halan ciku. Mun kɛra? Soje bɛ na di fala bi. Dusu ka se tuguni sa. Sonjam bɛ ne kala di. Wali Mata ɲɛfɔ sa, I bɛna ne yɛrɛ faga dusu ka se Mata. Ale bɔra n ka musokɔrɔba in. N'a ye fɛn fɛn fɔ diɲɛ kɔnɔ o bɛ tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Han? O ye tiɲɛ. N ka muso ko fi da. N b'a dɔn o ye tiɲɛ. N taara ale fɛ yen. N taara ale fɛ yen, ale de Ala minɛ k'a fɔ n ɲɛna. A tɛ se ka fɔ. An ka cɛ de bɛ muso dɔ bolo. Et puis ko denmisɛnnin fitinin hali ka tɛ mɛn. Han? Ni sɔnjam bɛ yen nka di Ala de b'a sɔn. Ka cɛ ko k'a jɛ k'a pari. Fɛn jumɛn bɛ yen ne ma min kɛ tifu ye? Non, ça n'est pas possible. Mais o dusukasi bɛ yen nka di Ala de b'a dɔn. Fo ka n bɛna ɲini ka nimisa n ka ɲuman kɛlen na. Mais n terimuso ma dɔwɛrɛ kɔni fɔ. N'a ko k'a bɛ na n'a ye, cogoya t'ale bolo. Ne ka du in kɔni kɔnɔ a tɛ don yan fiyewu. N'a y'a diya n cɛ bɛ taa. Ayi, ne tɛ se ka sɔrɔ ayi. Kan'o kɛ Mata. N tɛ se. Kan'o kɛ n b'i deli. Kan'o kɛ dɛ, o tɛ solution ye dɛ Mata. Kan'o kɛ. Sa e ka di lajɛ bani. O tɛ solution ye dɛ. Kan'o kɛ. I b'a dɔn kɛ. Sabali Mata. Sabali e ka sabali bani Mata. O tɛ solution ye koyi. I b'a dɔn solution bɛ ne bolo ma chérie. E ka ɲini dɔ de la yan bani. Solution bɛ ne bolo. Han? Nana solution ɲuman f'i ɲɛna han? I b'a dɔn an bɛ min kɛ yan? I b'a to yen a ka na. Kana fosi fɔ. Mais n'a nana kɛ, I b'a k'i ka baarakɛden ye. Su man di tile man di, I b'a bilo baara de la. Faliya baara, I b'a bilo de la. I tɛ se ka sɔn ma sa. E ka ne lamɛn bani. Ni ne filɛ ka min f'i ye. Ne filɛ ka min f'i ye o de ye solution ye koyi. Ayi n tɛ se ka sɔn ma sa. E ka lamɛn bani. E ka ne lamɛn. Ne ma tila n ka kuma la. E ka ne lamɛn bani. N'a nana kɛ, a k'i ka baarakɛla ye sa Mata, o ka gɛlɛn ma. A k'i wari b'i bolo, fɛn bɛɛ b'i bolo Mata. A k'i ka baarakɛla ye fɔlɔ bani. N'i y'a k'i ka baarakɛla i b'a bila faliya baara su man di tile man di kana to ka reposer. I bɛ t'o la kɛ. An bɛ t'o kɔnɔna dɔrɔn I bɛ se ka suyɛni ko nkalon de d'a la. Terimuso o ye solution ye. Donc n'i ye suyɛni ko nkalon de d'a la, I bɛ taa affaire min kaso la quoi. Donc n'i y'a bila kaso la. Donc comme ça de y'a solution. N'i ko ten sɔnni I ka nin ko in kuma kun minɛ mais I ka kuma in o fana bɔlen bɛ tiɲɛ fɛ. O ye meilleure solution ye. O y'a meilleure solution ye. Je crois. O de bɛ fisaya sinon I bɛ ka taa ni cogo min ye. Non dusu kasilen dusu tiɲɛni bali tun bɛ nin ko la. Kan'o kɛ. E ma ɲi wele cogo min na a fosi yɛrɛ de kun. Ne yɛrɛ jantigɛra n siranna kojugu walayi Mata. Sigilen tɛ ni fɛn min ye. A ma nɔgɔn. C'est pas vrai. Ka diɲɛ ko bɛ kɛ cɛ ye o. A la dernière minute k'o ko k'o jɛ o parler tuma min na o bɛ na dɔrɔn o t'a hakili kɛ jigin dɔwɛrɛ la fo ka muso wɛrɛ furu ka fara kan. O bɛ se ka bɛn cogo di. Anne-Claire, bonjour ici. Anne-Claire. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Ne me folie là, oui, je m'en vais là. C'est. Mais. Mata. Il dort souffler. Donc, je me vais te folie. Anne-Claire. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Ne me folie là, oui, je m'en vais là. C'est. Mais. Mata. Il dort souffler. Dort ça. Zainab doit oublier, Olona doit oublier, Zainab doit oublier, Olofa doit oublier, Banga Banga doit oublier, Koro doit oublier, Tanke doit oublier, Alavena va oublier. Mina isimesti na mafene ma. Ka yala rafo. Alle tali mtigani. Ibeju. Mama. Ihagin natige. Igan samani doawi. Waiga ya fama. Ka yila fene gapo. Ni bara minani. Bara nogonte. Nga Duna nataula, igan sama doula. Na enyoye, edo. Na manyoye fene mama. Vi ya fama de, wadini masayala. Ni fefe kila. Iga ya fama. No kurote siga boya. No kuruka no Ni mani kui. Sege kasa adami. Babi. Ne seri maya masi maya doye. Ne denga kone kene no ane kamana ba. Babi nyen jigi kala kan jigi kiye.
abeshia kumfe atensa oke aten bonya aten kunkle na ere de do chewamso chere do ni seri mai ka do njigi ko isara sero yeti yore fande alhamdulillah rabbil alamin kembe ngolo ni nyati ibi tege sigaga tumo keri rebe lama ga ke ga boya alhamdulillah babi odume je babi no fene sira ka ke ne fene be fenke imasigi ni minyi nkalele no ha anga je ga na la sona mais mi atoni afongi gana chibama parce que ba block kono gana dore ba block do chu wausa mais ni njam ya block kono ganto sa ni ma che ma tene la mai no qu'est-ce que c'est allô maman allô koro agera chubari yimu mesal chine masa kete na sega sisa kautara chimina geti na sega sisa koro ni fiye kabini mata ora fet sega sisa herema ngibe para minani meche manine ye ni meche mandere no mama kanu fosa mama il faut que foni finega ntie mari droga yi la droga droga sa fuiti no fuiti sa ni je finga droga sa ismis droga sa mama droga droga ala ga ni masigi abana oro ni meche mandere nya finyana de nauta kunya minye no manyara bo nauta ko na minye ko kama manyara bo na manyara bo segi eka patron ke be ke bla da ku mina don yetse ka sinka bola ko ate be masine ne ni ko ibe to yer kade doge sa mama kana kashi sa mama ulu ke no ka ni interruso yo flame on flame ebe mu magana da bismillah kuma ke allo koro aida Muhammad Rasulullah babi akara to godi bismillah rahman rahim mukera akara to godi babi etna kuma etna tan nyana bo ita kala na kira kamika to ni de boy ne na tabe ndala sisa ne bora kami wole so ene de aisha ne me che lafiya jigi kura sa babi ka ala na kira kamika lafiya tungala jiwali kiram nangir mi to bi ko sandi Allah nangir koy antinga pale nangir koy Allah babi antinga rawa o ma sa fala koy illa billah Allah leminem tungala jiwali kiram nda kere be khali hanga ne kan fi malai babi nyama sa dona jigi korosa ala na kya ka ka toini de boy sa toini de boy vita o ka jigo la toini de boy ide bi bulo toini de boy babi don jigi korosa wa musoro ba dimina ko ya be kasi era la mi fora telefon na de ta do ala kana mi kede ala tigi ala mu fora telefon na de ta do ko ni plakata se ko ten ka kana ta se ko ten atara kana to kuma na kulela ubina kana wo ya ka tigere wa de Allah babi makusa e ki da to esa makusa e dele bani anga jela ni won so na ila ba e bi nyaji che igane data na jame kla ga nyi ni ke Allah babi isawali na mesa babi kasida blasa iya fo ito mina ki go ide muso kana ta yoro ina akara de sarala nyo ko mena jele ke de sarala ka de sarala ay ko na makib na fura dine ma ya be meche binan de sarala tara ay ko na makib na fura dine ma ko ne bo dita mo ko du o mu ye de sai ta inata
Ko fi jogo ke lo mama jogo de ke kambu ko boya. No tanda nyanyi ni yo wala. Awa kambu ko boya. Ala ngambe de susuma. Boya kambu. Neta. Arna besu tukati me kero wadanga. Ndikere wadanga. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Allah tige Allah. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Allah. Zainab doit oublier, Olona doit oublier. Zainab doit oublier, Olofa doit oublier. Banga banga doit oublier, Koro doit oublier. Tanke doit oublier, Alavena go ba oublier. Zainab Janina, Zainab Torola, Janina, Sagate, Sagaye, Sagamiko, Janite, Janie, Janimiko, Torote, Toroye, Toromiko. Allah, telepon beka sunate kata. Allah, beka sunate kata boy. Itu ada je. Ngate kusoma malaje. Ngate kusoma malaje boy Allah. Allo. Mama ba bi le do. Ebe mi ibe nyama ibe ko la bla ikijesi masosi samsa mo ko jojo mira mi dele ala kama mama mo ko jojo mira si ansa ala kama wala mi ko na itedere anti ala neni de kan fima koy mata ko kera Dogomso jume. Ne ko dogomso. Intrige gemuruni. Fa be sigilaka. Sigilaka insa. Oy gemuruni. Ya je tenir la fa be to kana de temps en temps to kana bonni bo mo go no re. Amusou. Bon, c'est bref. Moi je vais être bref parce que là c'est que nous la reposer. Gemuruni bandiou, les bandits armés au bout de terrain qui gemuruni ka ko. La sokono mo go be bonni ni na. Voilà, ça c'est pas cette manière-là. Moi j'explique même pas l'effort de vous. Ah oui, zo. Oui, ou bête bonne unina. Parce qu'on va tout le monde là-dessus. C'est la rare. Donc, la démission de fin, avec qui ici là à la bataille. Donc on a la naïe. Avec la toile. Amen. C'est juste ça. Amen ali. Nga na ferele yere bolo la halala wari na ferelo ma dro abato telia wa bena wa demseni fitini fari wolo koleni me finyaji mimbala a finyaji dibilente kosobe demseni koloma miseni mais mata mumbala qu'est-ce que Aviso nika kumani atonga ni shiringa manière là Deno nyabena. Nyabena ko sebe. C'est ça. Kenema. Il va te la soixante. Mais Mata, quelles sont ces manières-là? Il y a une manière bien drôle. Une manière quoi là? Mata sebe ni mi fiege. Ah, vous comment faire? Mi fiege. Et ka kite do avec un solution. Il y a Mata. Zena. Ibli. Lève-toi. Ni dona. Équilibre fait chambre flambée. À partir d'aujourd'hui, ni pour la chambre de. Il y a femme. Douche intérieure bas pendant. Il est taillé ko. N'est pas c'est la bon. Ni moula. Mettez place à souba, mettez gaffe. Jamais. Voilà. Zainab doit oublier, Olona doit oublier. Zainab doit oublier. Edenio. Leo tifuni muna natea. Temegana yano.
Itoko. Zainab. Il se barala. Il se tobilla. Il se tobilla, il se barala pour le temps. Il faut que la fière bien. La fière tiane. Il n'a pas eu chili kessa. Il veut tasser la tinku. Il reste dans la chidami. Zainab segena, Zainab janina, Zainab torola, janina. Segete segaye segaminko, janite janiye janiminko, torote toroye torominko. Antiens maman. C'est maman. Ça va. Ça va. Ça reste. Vache petit. Bararo. Ça reste là. Similaire. Eh. Ndeni beza wana gane. Mane ba, comment dit? Ite muso le kanton ga barara la. Ite muso le fega beshati ke. Kale kwa segana. Kale tenta segana ka penisi sa ye. Ale ta mission mina ko manyana ko. Ka patron bu ko bela jere to ale ko. Ende na ne kamana gana o la drone sina ka wele. Ne ka mango ma fe famika fe na de. Ngiko ne ki kana taira ka tali mandinye. Ogani mechala de ni kalfa mata ali mandinye. Ne ba. Ani ne bo kuma la ne pala kama kabado makasinga kule. Ka telephone fili. Nkamana gana fleur mi sala chuo site molo. Kada tula kada jabala ka wele ka senge. Ijo. Nya wele ka senge ka dese. Nkamana gana ne. Nkamana ka kuchule welele. Kana joro la ne ba. Ikanya mani ala ino te tarum beoro sa. Beoro santado. Kana joro. Se où fana. Uga patron. Mais na ale wele sisan. Nyama dende. Non ten kamana gana de. Kamana gana yere. Se ga ke olu yere be mission do la. Mais na se uga puru la sisan. Parce que koro numo ale de ga pulu ba. Ya fama anga chef utikele. Mais amebe komikelo kona. Ala ne de nyama ni ala de. Non te fleur le choco site ngolo. Kana joro la saneba. Kana site ngolo. Wale kana joro la. Abe jeri. Ala ka jeri de. Abe jeri wale kana joro la. Ikan la dunia de. Nala sona. Ni manya sisa se be buni bo nyenyi. Nala sona ma. Ni ya nyenyi ni so la ron kili kan wole. Nala sona ma. Ndato era flene sisa. Metaka ka to. Kana joro le. Mena sisa ya fitiriche. Weja ko chuku. Ala kan ni sa. Zainab segena, Zainab janina, Zainab torola, janina. Segete segaye segaminko, janite janiye janiminko, torote toroye torominko, Zainab yode ya nyena. Kana meka tifunde kumakando tifunde champion tuguni awonere do Ningo mako sege mani la souffrance n'a pas de couleur Ningo sege mani la souffrance n'a pas de parti Zainabu ichigi ke tani masaji Zainabu ichigi ke fama alaye Dok tembe sege jena Dok tete malodo shi Zainab doit oublier, Olona doit oublier, Zainab doit oublier, Olofa doit oublier, Baga doit oublier. Tu n'es pas une robane de vous. Zainab! Zainab! Ya mama. Anya mama. Ewla. Ere fin no no kwa. Awone da ko. Ne a fi fin no ga ta ima. Kana fin no beta kibi birak na kile ngako. Akla fly. Mama, ere bara mi simen bege ko la dongire men fana mi fini ko. Akla fly ga to ko dondori. Nyama mina wi kala ko so. Ne do mela bi. Ma. No lo ven ma don. No ida ge. Ida.
Ay nana sa. Ami yara jumena. Asi fatira. Ay ne fona ala kama sa. Asoro. Ay ne fon sa ala. Ay ne pare. Weh. Ay. Oh, atanya po. Anya po ni. Weh. Bonne. Weh. Ita sigire. Abolami. Amin tanto. Abolami. Amin. Ha? Abolami. Ita sigire. Ana na muyinya. Ana ba muyinya nyaje. Ana na muyinya no. John de Ochi. Ha? John de Ochi. Nyayoro juere. Ante yaro don we. Oma medra. O mana ka ati amaro John de Ochi kaka na. Au na ku. Ni fa ala kama sama yoro juma ufaye. Fata ne. Anti fa wole. Koro, emma fuko kale na buje. Kader wa? Kader tiare. Na utangala kader la jamo kader la. Kader be yoro mina. Kader tisi la wa ko ere ke. Ama fam ne na ba fam ati kader. Ni ngala kader la ni o kela o era la sabnai. Ni ngunda ka dawla dro. Au na ko ame ka ka fa ya. Ayayo. No de lo kwani. Ne ta fo bi, ta fo si wali sanu ibagoro. Ata o dun wa ija si. Ko mu mai. Yo. Yo ojme. No de ron ta yoro fo. Wali sanu mi bolo tati. Sanu gela min ay sanu mi le min la. Abu Yuguni. Ay min la adu boleila. Le compter que dans 3. Le compter que dans 3. Sanu me rom la anya fa ya na 7. Wa da da le. Ay ke gunna ka mo pe fa. Pe do de ko nyedo. Na ma kuma dro. Diet. Ay nana tala kama. 3. Ay nana tala.